Kulubali o pasti la ba ini ko Kulubali orang ke filɛ nin o pasti la Kulubali ne tɔɔrɔ de Kulubali ne dusu kasilen don bi jeliba e kukura yɛrɛ Kulubali jeli mana kuma sugu dɔ mɛn a ka hɔrɔn kan a b'a dusu tiɲɛ n'i ye jeli ɲɛnama i dusu bɛ tiɲɛ ka d'a kan ne b'a dɔn i ye kankalitigi ye wallahi Jara de filɛ nin ye k'i sigi jama cɛla ka kumabaw fɔ ko e nantankolo ye dɛ ko e de bɛ wari minɛ ale bolo don o don dɛ walahi k'i fɔ jama cɛla ko wa k'e ɲɔgɔnna gulɔtɔ ɲini ten ne ka Jara dɔɔnin k'i bɛ jouet ta k'i bɛ drogue ta k'o cigarette suguya tɛ diɲɛ kɔnɔ k'e tɛ mun ta a yɔrɔ la ne ni de tiɲɛna mais comme ni jeliba ye ma se ka sunɔgɔ min wuli ka ani fɛn bɛɛ kɛ a bɛ ka kolo kari ne t'a nɔfɛ ne yɛrɛ b'o t'a nɔfɛ e ka taa fan bala n bɛna f'i ye n'an dara an bɛna mun da ɲɔgɔn kan a yɛrɛ a b'o dɔn n talen de la sigiɲɔgɔnya la nin ma ɲi sa i y'a kɛ bɛɛ ye ne bɛ e kunbɛn don e y'a kɛ diɲɛ bɛɛ ye sigida la mɔgɔ si tɛ se k'i tɔgɔ jugu fɔ i n'i ka hɔrɔnya i n'i ka laadiriya n yɛrɛ bɛ ka mobili kelen demander ka na i bɛna don kɔnɔ o badabada o Mali la o hɔrɔnya mobili kelen bɛ ka na Kulubali i b'a kɛ inshallah i b'a kɛ wallahi i b'a kɛ i bɛ don n sɔnnen don i ye n sɔnnen don i ye Kulubali kana bila n ka kɛ kaisa inshallah ni mobili nana ma clé di ma n y'a faamu ma clé di ma komi nin ye yɛrɛ ta ye inshallah ma faamu Kulubali foyi tɛ yen nɔ nka a bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ n'a ɲɔgɔn ye kɔni a bɛ gere n y'a faamu mais foyi tɛ sɔrɔ ka bila kun ka sira foyi tɛ taa sɔnni bɛ tila k'a ɲɛnabɔ quoi sɔnni sɔnni bɛ taa kana y'a mɛn n y'a faamu parce que dɔ ko k'a bɛ na wari ci ma wa n'o nana i bɛ taa fan sɔrɔ o la n y'a faamu inshallah n y'a faamu dɔw k'a bɛ miliyɔn fila ci miliyɔn fila jeliba ta wala jeli 100,000 o m'o di ma 100,000 o badabada ko ye ani mobili tile inshallah kalo kura yɛrɛ mobili kan ka se ala ka nɔgɔya Jara tɛ maa dɛ i sen ko Jara sen na ne yɛrɛ kɔni ɲamana ma bɔ ka taa mɔgɔ tɔgɔ juguya ta jama ɲɛna fɛn kɛ dɛ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ a bɛ ne kun gɛlɛya yɔrɔ fɛ wa mun ma jugu dɛ a kun bɛ ka kɛ i bɛ to ka denni mun sunkuru tigɛ dɛ o fo yɛrɛ fa kun bɛ yen nɔ ne fa kuma ya n'ala sɔnna ma nka a bɛ ɲɛna Pop, assalamu alaikum kor basi tɛ mɔgɔ si la ayiwa ni kibaruya ye ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a daminɛ galamajan kɔrɔ murujankura 23 kura ni Kanabugu kamalen dɔ bɛ yen n'a bɛ bɔ galamajan kura na u b'a fɔ a ma ko basi de a taa min kufa sabara ɲɛnamabaw de la tapete ɲɛnamaw muso sabaraw a bɛɛ lajɛlen b'a la sɔngɔ damatɛmɛdiya la 900 800 400 wa sabara ɲɛnamabaw de don ka na murujankurakaw ni 17 kaw ni 20 kaw di 23 kaw bɛɛ lajɛlen lafiyali kama a nana ɲɔnɔ yɛrɛ bɛɛ lafiyali kama wa ni mɔgɔ b'a ka numéro la a ka numéro filɛ nin ye tuguni wa ni t'i fɛ ka bouger yɛrɛ ka taa nɔfɛ ka taa san galamajankura la i b'a wele dɔrɔn a bɛ shuri ka yen nɔ parce que a taa mi kunfa sabara ninnu camion fa de la walasa ka na bɛɛ lajɛlen lafiya wa sabara ɲɛnamaw don ji bɛ k'u la n'a y'i ja don ji la i ka baara bɛɛ kɛ n'a ye n'a y'i ja i kunu ji la i ka nɔɔni kɛ n'a ye i ka fɛn bɛɛ kɛ n'a ye sabara ninnu tɛ tiɲɛ ka d'a kan a y'a ɲɛɲini de a basi de ni dɔw ko a ma tuguni ko karalo ne ko a bɛ mun ɲini bilen n'a ma taa ni sabara ninnu san a bɛ ɲɛna n sira ɲini i ko ten i tɛna nin bilasira a ka ɲi ani tile Jara Jara ne bɛ k'a mɛn k'i bɛ ka ne tɔgɔ cɛ fan bɛɛ fɛ Jara i tɛ miiri Jara mun bɛ ne cɛ n'a fɔra e bɛ ka taa ne tɔgɔ cɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛ Jara Jara a tɛ kɛ taa n'a ye Kulubali fana tɛ miiri dɛ sigida bɛɛ ne bɛ k'a mɛn dugu kɔnɔ e de bɛ ka ne tɔgɔ jɛsɛ diɲɛ fantan naani Kulubali maa bila ɲɔgɔn kan nin ma dɛ ayi ne Jarakɛ ne ta ma deli ka s'i ma fɔlɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ Jara ma deli ka s'i ma fɔlɔ i bɛ k'a fɔ ko n bɛ ka gulɔ min fan fɛn bɛɛ ko n bɛ ka jouer min fɛnkɛsɛw bɛ ka taa fɛnw bɛ ka taa e cɛ ye Jara i tɛ miiri o yere de la fɔlɔ Kulubali na mun f'i ɲɛna ka bɔ fo i ka so ka na k'i bɛna cɛkisɛyakan fɔ o tɛ o t'a la dɛ ni kɔni bɛ maa kɔni fɔ ne a ja kɔni i b'a biyɛnlen de fɔ a tigi ɲɛna ne t'i manamana ko la dɛ ni ko ten ne t'i manamana ko la ne kɔni tɔgɔ cɛ nin diga k'a da ye ka mun b'a da ye i bɛna taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa ne tɔgɔ tiɲɛ i mana taa joli ka yɔrɔ la i taa ne tɔgɔ tiɲɛ i mana taa fɛn wɛrɛ kana na manamana ka fɔ ne e tɛ yan fura bɛ ne bolo mun dɛ kana taa dɛ n bɛna san ayi e jɔ bɛ nin tɔgɔ tiɲɛ wale
tɔgɔ cɛ kɔni ayi tɔgɔ cɛ kɔni dabila yɛrɛ la tɔgɔ cɛ kɔni ayi dabila tɔgɔ in ne kɔni bɛ ka mun kɛ tɔgɔ cɛ in dabila parce que adamadenya filɛ an ka ko kɛ tɔgɔ cɛ ba tɛ kɛ t'a la ne yɛrɛ b'a dɔn